مولاي صل وسلم دائما ابدا. Eh non, Ousmane. Ouais, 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 ok. Non, ok, hein. Nina Barça, deux défaites Ligue des Champions. Terikɛ, i bɛ fɛn fɛn la, balontan ko bila, Ligue des Champions ko bila, ko bɛ dugu la n ka cɛ. Ko bɛ dugu la? Kosɛbɛ. O ye ko jumɛn de ye, Ousmane? O kuma e t'a kalama k'an bɛ Mawuludu kalo de la. Mawuludu kalo? Kosɛbɛ. A sera. Terikɛ, cɛ e tɛ baasi la. Mawuludu ye lundi don ye encore, le 18 octobre. Ni n y'a faamuya, lundi le 18 o ye Mawuludu ye. Kosɛbɛ. Donc lundi min bɛ fara o kan, o y'a denwulu ye quoi. Kosɛbɛ. N terikɛ, an bɛ nin bɛɛ la, e yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ jumɛn? Ee ayiwa, n y'o de fɔ ɲɛna sa, taga yɔrɔ t'an na, saru ma taga. N terikɛ, n kɔnɔ, n b'i lawuli sisan, n b'i lawuli sisan. N b'i lamɛn. N bɛ yen dɔn, n bɛ yen dɔn. Baba Jalo tɛ yan? Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ne ko, n'i b'a fɛ ka taa a ka yɔrɔ la sisan, a bɛɛ lasɔrɔ cogo di? Yɔrɔ dogolen tɛ o. Badalabugu Palais de la Culture, salle Bazumana Sisoko kɔnɔ. N'Ala sɔnna ma ɲinɛ, ta fana bɛ kɛ o yɔrɔ kelen na. N y'a faamuya sisan. Ousmane, saru ma taa, nka ɲinan ta kɔni, ne bɛ taa Baba Jalo ka yɔrɔ la. Kana nin falen. أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله منزل الخلق من آدم ثم صلاة على المختار في القدم.